Voilà, an bɛ foli ani tɔni an b'a lase Awayika dɔ Ama Ongoyiba ma. Ama Ongoyiba. Ndedo, an b'a fo ka waliɲuman dɔn sanga ani waati. Ko ne ko ko Awayika dɔ Ongoyiba. An ka foli ani tɔni tabarikala ka ɲɛsin a ma. Nura FM Awayika dɔ o sanfɛ. Maganda cogo an ka foli ba ye. Tabarikala. Ani ko Ama Ongoyiba dɔrɔn Idrissa min ye Stade Malien de Bamako i b'o ko fɔ. O kuma ni Ala sɔnna sini ko assemblée bɛ yen. An bɛ taa o kɛnɛ kan tile la. N yɛrɛ kɔrɔkɛ n'o bɛ doyen ko fɔ. Idrissa Jakite ORTM Idi an ka foli ani tɔni o bɛ ka ɲɛsin o kaɲi waati na an n'a bɛ ɲɔgɔn bolo sabu a fana bɛ an dɔ ni fili kɛra a b'a fɔ fɔli dama tɛ dɛ a b'a signalé kulo sama yɛrɛ de b'a la kana nin fɔ sa n ka cɛ n ko an dɔgɔninw de tiɲɛna koyi n'o tɛ an ma tiɲɛ an kɔrɔ bolo a ma ca hali sini n'an kɔrɔ k'u b'an cɛ ta u b'an cɛ ta u b'a ta o tiɲɛ mais bi n'i ma farati k'i ɲɛsin dɔgɔnin ma o ko de point bɛ kɔn k'i galaka kari dɛ u b'a kɛ dɛ u b'a kɛ dɛ ala ka zabunya ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni o y'an sigi kun ye wa kunnafoni camanba bɛ an bolo kɔrɔ o tumana sa hali i k'a dɔn bamananw ka kuma don yanni i k'a dɔn jɛgɛjalan kɛ ka su fifa ni kun y'a kɛ naji ye k'o d'a ma ka nburu don k'a la k'o dɛmɛ lala o bɛ sɔn ka wusaya jango ni zasuma ye la kɔnɔ giriyalen o na taa yan la ilaha illallah siga t'a la dɛ an ka taa Abu Safunɛ i bolo don san nan bɛɛ kɛmɛ suman bɛɛ fɛn kelen min ka di nin waati in na o ye mun ye dɛ o ye saga kulolen galaka di saga kulolen a galaka yalima ka a jeni ne wa yira ne wa tule a jeni i bɛ min yira nin na a kɔrɔbɔrɔw bɛ nin fɛn in dɔn o ye saga biɲɛ a n'a kɛri n'i y'o de sɔrɔ nin waati o yira sumaya in na Abu Safunɛ mais c'est simple ça il faut ci gafu jɛma ma u ka dɔ da fɛnkɛla ye dɔ bɛ yen de yanni dɔ tɛ cogo di o tuma n m'a fɔ dɛ a fɔ kɛ o champ laban sagaw bɛ foro kɔnɔ sagati a f'u ka taa ni kelen so walayi sagati sabali sa sagati a ka haramu ani doga ayi sabali n'a bɛ an b'a manse an ka to k'a manse dɔrɔn a banna ayiwa ala k'a ni sɔn amina rabi ami ayiwa basi tɛ o kumana sa an bɛ taa tele la ɲɛmaw bi kɛ wa i k'a dɔn maa tɛ ko cogo dɔn n'a la galaga bɛna sɔrɔ wa i k'a dɔn ala de ye a dɔnba ye maa tɛ ko n'o tɛ sumaya min danbɛ nin galaga on zone bien dɛ on zone bien maintenant dɛ sangare on zone bien dɛ galaka ka di nin waati na o ɲɛma yɛrɛ an mago bɛ nin waati na yanni an bɛ jigin koyi ayiwa basi tɛ an ka taa mun bɛ ye Musa Sayon Kamara ale de kuma bɛ sɛbɛn min n'an ko a ma ko l'indépendant Abu Safunɛ Jara min ye i k'a dɔn fanga min bɛ anw kunna an k'a ma ko transition n'a ka di ye damusɔn kuma na i b'a fɔ i k'a dɔn camancɛ fanga o de siratigɛ la transition bɛ taabolo min kan nin waati laban ninnu kɔnɔna na fɛɛrɛ ani dabali o bɛna kɛ min bɛ se k'a to i k'a dɔn transition a bɛ dɔ a b'i lajɛ o de siratigɛ la min ye i k'a dɔn transition dɔdɔli a n'a lajɛli sira fɛ ani coup d'état ka se ka bali i k'a dɔn anw ka yanfɛdugu ninnu na farafinna o de kɛn bɛ sababu ye min ye i k'a dɔn Umaru Sisako Ambalo ko a bɛna Bamakɔ yan a na kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka na i k'a dɔn bɔ an ka maaw ye k'a lajɛ transition bɛ ka taa ni taabolo min ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen k'a jira k'a fɔ ni Ala sɔnna a ma don n'a nataw la u bɛna fanga dɔ sigi sen kan fanga min ka wulikajɔ bɛna kɛ ka coup d'état i k'a dɔn k'olu bali anw ka jamana ninnu ayiwa a ko n'i y'a lajɛ min bɛ n'o bɛ i k'a dɔn Guinée Bissau n'o b'o ko fɔ ale kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ CEDEAO i k'a dɔn o fana ɲɛma don a tɔgɔ ye Umaru Sisako ko a ma Ambalo i k'a dɔn k'a fɔ kunun min ye kɛnɛ dɔ kan n'o ye conférence de presse ye ani i k'a dɔn tɔgɔ fɔ bali n'o ye muso kuntigi bali den ye olu ka dugu ɲɛmaba n'o bɛ François Hollande n'a b'o Emmanuel Macron n'a b'o ko fɔ n'o ka kɛnɛ kan i k'a dɔn k'a fɔ olu de filɛ ka wulikajɔ kɛ ka conférence ta conférence in kɔnɔna na hakilina dɔ nana jira min b'a jira k'a fɔ don n'a nataw la u bɛna fɛɛrɛw kɛ min bɛ se k'a to i k'a dɔn coup d'état i k'a dɔn fanga bɛ sigi sen kan fanga min bɛna coup d'état bali i n'a fɔ i k'a dɔn force dɔ k'o sigi sen kan a ko n'i y'a lajɛ o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a ko fɔlɔ min ye ministre des affaires étrangères ale yɛrɛ tɔgɔ la o de bɛna Bamakɔ n'o bɔra yen ale Umaru Sisako Ambalo k'ale yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka na i k'a dɔn anw fɛ jamana in kɔnɔ Abu Safunɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na nanzaraw ka cɛden min filɛ nin ye n'a bɛ François Emmanuel Macron François Hollande ka di n ye bi pourquoi mɔgɔ bɛ ko cogo la vous revenez sur ça là n'a bɛ Emmanuel Macron ko fɔ siga t'a la Emmanuel Macron a bɛ farafinna waati laban ninnu kɔnɔna na a bɛ ka i k'a dɔn munumunu salo a bɛ k'o dabɔ o de siratigɛ la min ye Guinée Bissau conférence de presse dɔ i k'a dɔn k'a ni Guinée Bissau k'o ka ɲɛma k'u y'o kɛ o kɛnɛ kan min ye kuma caman o bɔr'o kɔnɔ fo ka taa se anw yɛrɛ ka i k'a dɔn farajɛrɔ fanga n'o bɛ transition n'o b'o ko fɔ kuma kɛra o kan ani k'a dɔn k'a fɔ farafinna yɛrɛ anw fanfɛdugu ninnu bɔ ka bin min n'o cayalen don i k'a dɔn n'an ka di an b'a fɔ ko coup d'état kuma kɛra nin
in bɛɛ lajɛlen kan a ko de kama a ti mɛn bilen ale ka ministre min bɛ yen n'o ye ministre des affaires étrangères Guinée Bissau tɔgɔ la k'o bɛna anw bara Mali kɔnɔ yan k'a bɛna awɔ i ka dɔn anw ka sɔrɔsiw k'a n'olu bɛna ɲɔgɔn ye n'o bɔra yen ale yɛrɛ awɔ i ka dɔn Umaru Sisako Amadu k'ale yɛrɛ bɛna anw ka jamana kɔnɔ k'a n'an ka famaw k'u bɛna ni ka na ɲɔgɔn ye a ko de siratigɛ la ko n'ale tigɛlen don a kan k'a dɔn k'a fɔ n'ale nana ni Ala sɔnna a ma fɔ ka bɛn o bi sɔrɔ awɔ i ka dɔn kow la ale n'an ka jamana famaw ni Ala sɔnna a ma k'u bɛna ɲɔgɔn faamuya n'a bɔra yan waati min i ka dɔn k'a fɔ min ye Guinée Bissau ani Guinée Conakry ale ni Burkina olu ye yɔrɔ minnu fana bɛ yen ni wulikajɔ bɛna kɛ olu nɔfɛ ka taa olu bɛɛ lajɛlen lajɛ nka ale kɔni y'a jira k'a fɔ n'ale nana Mali la CEDEAO tɔgɔ la ni Ala sɔnna a ma fɛɛrɛ ani dabaliw bi sɔrɔ jango tɛ kumakan minnu bɛ yen n'olu bɔra awɔ i ka dɔn ka somɛba in kɛnɛ kan n'a bɛ Akara ko fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ k'u bɛna sigi awɔ i ka dɔn u bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen na ale yɛrɛ ka fɔ la Guinée Bissau ɲɛmaa ko projet dɔ bɛ yen projet min de k'a fɔ ko ka awɔ i ka dɔn fɛɛrɛ bɛɛ kɛ coup d'état bɛ se ka bali cogo min anw ka jamana kɔnɔna na a ko déjà u ka tabali sanfɛ i ka dɔn k'u sigilen don u bɛ k'a jateminɛ in ye mun ye k'a lajɛ coup d'état kɛla minnu bɛ awɔ i ka dɔn fanga dɔ ka sigi sen kan n'o bɛ force dɔ kofɔ min bɛ se ka coup d'état yɛrɛ bali wa hakaja n'a kɛra i kana filani cɛtigɛ o fana o fɛɛrɛw olu de bɛ ɲini a ko n'i ye jateminɛ kɛ cɛ min bɛ n'o ye awɔ i ka dɔn a jɛɲɔgɔn ye n'o bɛ Faransikɛw ka ɲɛmaaba ko fɔ n'o ye Emmanuel Macron ye Macron ale fana awɔ i ka dɔn a kumana kosɛbɛ ka ɲɛsin awɔ i ka dɔn min ye jamana yɛrɛ bɛ ka yigi cogo min ani anw ka farafinna dugu ninnu maa minnu bɛ wuli ka jɔ kɛ u nɔfɛ ka se ka awɔ i ka dɔn u bɔ u dabolo kan Emmanuel Macron kumana awɔ i ka dɔn o fana kan Fasirikeba ko a ko nin sommet min filɛ nin ye awɔ i ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ n'a bɛ tali kɛ terroriste awɔ i ka dɔn olu kɛlɛli sommet o min n'o kɛra i ka dɔn k'a fɔ k'u kumana fɛn caman kan u ka nin ɲɔgɔn ye ba in jɔnko Ala awɔ i ka dɔn CEDEAO o bɛ lahaliya min kan i ka dɔn o kuman'o kan nka min bɛ maa kamana guwan ko CEDEAO k'a bɛna wuli ka jɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na k'u bɛna ɲɔgɔn ye ba kɛ ɲɔgɔn ye min kɔnɔ u bɛna Faransi yɛrɛ wele Faransi ka sɔrɔ CEDEAO o tɛ balana o tɛ balana dɛ Faransi ye CEDEAO dɔ de ye Faransi de ye CEDEAO ye CEDEAO yɛrɛ ye Faransi de ye o don n'o tɛ pour quelle raison CEDEAO bɛna ɲɔgɔn ye aw bɛ Faransi invité ko parce que ko c'est la lutte contre la corruption non Faransi da donko jumɛn bɛ ni min filɛ farafinna ɲɛmɔgɔ ninnu bɛɛ de ye kelen ye i mana danaya da min kan dɔrɔn i b'a sɔrɔ o bɛ bɔ jigi kɔrɔ a banna ni tubabuw yɛrɛ nana Emmanuel Macron ninnu na kirikaraw n'olu nana dɔrɔn u jaabi wuli u bɛ langa u bɛ min kɛ bilen ni jɛ in yɛrɛ kungo ka di ne cogo min Umaru Sisako Amadu Sissokolaka don n'a fɔra ko o fana bɛ ka i tugu Emmanuel Macron nɔfɛ ka tugu o nɔfɛ kili b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko naji bɔnnen bɛ jakuma tɔn na kabako tɛ a kuma ka ca dɛ CEDEAO ne y'o de fɔ an y'o fɔ a mɛnna mɔgɔw tun b'an ka kuma faamuya u m'a lamɛn CEDEAO bɛ Faransi a bɛɛ ye kelen f'u gɔtɔ aw bɛ fɛn o fɛn min kɛra Faransi banna Ala k'an ni sababa bɛ a fɔ a ye ko n'a nana n'a kariyara ka t'i jɔ Emmanuel Macron ɲɛna k'a fɔ ko la junte militaire hali bi ale b'o kuma de la anw ka ɲɛmɔgɔ anw tilar'o la olu bɛ na ka na fɛɛrɛw kɛ kuma yɛrɛ an t'a fɛ ka mɛn ka na dabaliw kɛ n'a kariyara a bɛ n'an sɔrɔ yan ale ko k'a b'a ka minisiri bila ale yɛrɛ bɛ na ni y'an ye a fa tiɲɛ de ou bien min don a bɛ n'an dafalen sɔrɔ n'i y'a siya jumɛn ye a bɛna dafalen sɔrɔ ko bɔ anw ka ko la wa Musa Sango Kamara a bu safunɛ ɲɛ kumaba de tɔmɔ a fasiri ye nin landi banda o ka bidon bɔli i bonya b'a la ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ an b'i fo Musa Sango Kamara an b'a fo ka waleɲuman dɔn ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ ne bɛ bolo don ne bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko Nouvelle Horizon k'a dɔn k'a fɔ jɛrɛjɛkulu min bɛ yen ni o bɛ wele ko M5 RP a ka dɔn k'a fɔ ko kununko ninnu ye lajɛrɛ belebele kɛ M5 RP i ka dɔn k'a fɔ ninnu ye jɛkulu ye jɛkulu min bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ kabini i ka dɔn k'a fɔ san 2020 na bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Ibrahim Boubacar Keïta ale ka fanga a bɛ se ka dafiri po cogo min na ninnu ye wulikajɔ u y'a sɛbɛn kɛ i ka dɔn k'a fɔ kabini don tɛmɛnenw na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ taabolo jugu fɛn o fɛn ni a bɛ IBK ka fanga kɔnɔ minnu kɔni kɛra maa ye minnu ni ka dɔn k'a fɔ sanga ni waati u ye a dénoncé a dénonciation ma taa laban min na i ka dɔn k'a fɔ o ma kɛ fɛn ye min ni a ma dogo maa la kuma i ka dɔn k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keïta u y'a jira k'a fɔ a ka fanga n'i y'a ta k'a lajɛ fanga min don i ka dɔn k'a fɔ fanga julama tɛ fanga min don i ka dɔn k'a fɔ fanga don min n'i ka dɔn k'a fɔ u taala kɛlen bɛ magu ye fanga min don a kɛ bɛ du kɔnɔ fanga ye fanga min don a kɛ bɛ musobakɔrɔw ka fanga an balakaw ka hakɛ to kuma a n'a tɛmɛsira don i ka dɔn k'a fɔ fanga min don a kɛ bɛ ka dɔn k'a fɔ denmisɛnw ka fanga ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Karimu a n'a nɔfɛmaw k'a fɔ o kuma wuli ka jɔ u ye a sɛbɛn boloda min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Ibrahim Boubacar ka fanga la k'a bi pewu Fasiriba ka fɔ la waati min na i ka dɔn k'a fɔ minnu bɛ fanga la nin waati na ni o ye transition ɲɛmaa ye k'a dɔn k'a fɔ olu fana nana ka n'u bolo kɔni si k'a dɔn k'a fɔ o M5 kelen na walasa i ka dɔn k'a fɔ u ka maa ta ka di walasa min ni a bɛ se ka premier ministre jɔyɔrɔ k'o fa dankɔrɔba min dara ka bila o baara la nin waati na o tɛ maa
maa wɛrɛ o ye Choguel Koukala Maïga docteur Choguel Koukala Maïga i ka dɔn k'a fɔ kuma tigi don koyi docteur Choguel Koukala Maïga a bɛ se kuma la docteur Choguel Koukala Maïga i ka dɔn k'a fɔ baara fɛɛrɛw bɛ a bolo i ka dɔn k'a fɔ maa dɔ min n'i ka dɔn k'a fɔ politique a bɛ a ɲɛdɔn i ka dɔn k'a fɔ anw ka jamana maa bɛ se k'a fɔ komi don anw ka jamana in kɔnɔ docteur Choguel Koukala Maïga a nin waati na ale bɛ M5 RP a ɲɛmaaya a b'a kɔnɔ min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ chef de gouvernement o fana don koyi kuma i ka dɔn k'a fɔ kununko u ye lajɛrɛ min kɛ a ka dɔn k'a fɔ lajɛrɛ in kun bɛ talikɛ fɛn min kan o de ye ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ hali bi min bɛ wele ko soutien n'o ye ka dɔn k'a fɔ ka armée ka jukɔrɔma tindi kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ nin waati laban in na lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ nin ye waati laban ye waati min bɛ i ka dɔn k'a fɔ sanga nin waati min bɛ talikɛ attaque la bamanjiya walew ta bɛ ka anw ka kan caman sɛgɛrɛ o kuma i ka dɔn k'a fɔ a ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ ni o ye Buba Karamɔgɔ Tarawele ale kɔni ka dɔn k'a fɔ nin don kama ale tun ye conférencier n'o ye ka dɔn k'a fɔ kuma tigi tun bɛ a bolo kuma i ka dɔn k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ caman fɔ a ko i ka dɔn k'a fɔ n'i ye armée ta k'a lajɛ nin waati laban in na armée bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ la montée en puissance de l'armée k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛdimi tɛ i ka dɔn k'a fɔ kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la wa i ka dɔn k'a fɔ ko la montée en puissance Kulibali don koyi a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ hakaja waati laban in na ka hakɛ minnu ni u attaquera bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ u taara laban cogo min na olu tɛ n'i y'a ta ka don tɛmɛnenw lajɛ i b'a sɔrɔ k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ ko kan kun attaquera min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ armée cɛdenw na i ka dɔn k'a fɔ a bɛ mɛn k'a fɔ ko u ye réplique tiki-taki kɛ walima i ka dɔn k'a fɔ a bɛ mɛn k'a fɔ ko u ka minɛn dɔw minɛ na i ka dɔn k'a fɔ ko tulo famana o ɲɔgɔn ko kumaw ma min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ armée kɔni a b'i jɔ i jɔyɔrɔ la ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ Bamaji u bɛ se ka repousser cogo min na min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ kan minnu ni olu attaquera waati na M5 RP u ye u da su ma kuma o y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan jamana kɔnɔ donc an kan ka sɔn k'an bolo di ɲɔgɔn ma min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ u yɛrɛ ka fɛn ko calcul politicien k'o to yen les calculs politiciens ka jatemisɛnnin ninnu ka jatew bonbon cogo sugu dɔ la an k'o to yen voilà kuma ko min bɛ talikɛ politiquement u ka calcul misɛnninw na i ka dɔn k'a fɔ ko an ka olu bila nin waati na min bɛ wele ko souveraineté de l'État ko an ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ o bɛ se ka garder cogo min na min bɛ wele ko i ka dɔn k'a fɔ anw ka jamana a dignité a danbe i ka dɔn k'a fɔ an ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ jamana in bɛ se ka bila a danbe a n'a ka dignité bɛɛ kɔnɔ cogo min na i ka dɔn k'a fɔ conférencier n'o ye Buba Karamɔgɔ Tarawele a ye kuma caman fɔ a y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko i ka dɔn k'a fɔ bingani wale minnu ni olu taara ka anw ka kan k'u sɛgɛrɛ armée kɔni a ye a jɔyɔrɔ la kuma i ka dɔn k'a fɔ nin waati na ni min bɛ talikɛ transition a ɲɛmaw la olu de ta n'u kan ka ta k'u sɛgɛrɛ ka d'a kan ninnu ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ anw ni an bolomaminɛnw an bɛ se ka lakana cogo min na kuma n'a fɔra k'a fɔ an bɛ o waatiw kɔnɔ jamana yɛrɛ ka souveraineté ko o sɛbɛn menacé ngumɛ n'o ye i ka dɔn k'a fɔ jamana a ka jamaniya nin kɛ kun bɛ fɛn min ni a sɛbɛn menacé mɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an bɛ ka bɔ an yɛrɛ la dɔɔni dɔɔni n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko armée bɛ ka kɛ sababu ye min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ bɔ yɛrɛ la o bɛ ka na dɔɔni dɔɔni jamana a bɛ k'a ka jamaniya a minɛ a bɛ k'a dafa dɔɔni dɔɔni o kuma an ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa i k'a dɔn k'a fɔ jamana hali bi a bɛ se ka sigi a minɛn kɔnɔ cogo min na masiri filɛ nin ye an ye min bɔ i ka dɔn k'a fɔ nouvelle horizon kɔnɔ min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ Mamadu S Tarawele ale ka fasiri don Abu Safunɛ Mamadu bɛ fɔ k'a waliɲuman dɔn n'i ye i ka dɔn nouvelle horizon Mamadu esi ni ale bila ne bɛ Mahamani Ture ta ale nouvelle horizon kelen ne b'a ta kɔnɔ Mahamani kuma na Abu Safunɛ Jara a ko i ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ anw ka jamana in fan 14 bɛɛ fɛ min ye i ka dɔn bingani waleya tigilamɔgɔw u bɛ ka bingani ta ka ɲɛsin anw ma nka o n'a ta bɛɛ anw ka cɛdenw kɔni an gɛn bɛ k'an jɔ a jɔyɔrɔ caki wa hali n'u nana sini u bɛna anw dafalen sɔrɔ yen a k'o de kɛnɛ kan min ye i ka dɔn jɛkulu min bɛ yen n'o k'a ma ko GESIM n'o ye Bamaji waleya tigilamɔgɔw ka jɛkuluba ye donc Ala ko kɔni o jɛkulu o kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka kumaw ta k'a jira k'a fɔ ko an k'an janto n'o tɛ i ka dɔn ko olu minnu ye Bamaji waleya tigilamɔgɔw ye k'olu bɛ nali koyi groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GESIM olu ye i ka dɔn kumakan bɔ maa min kumakan bɛ i ka dɔn vidéo dɔ la o de bɛ Mahamadu i ka dɔn bari ko fɔ ni bɛɛ ko a ma ko Abu Yehiya ale ye maa ye min bɛ GESIM na n'i ye GESIM ko fɔ i bɛ nin jɛkuluba in ko fɔ min ye i ka dɔn tiɲɛnikɛlaw ye a k'o de kama min ye ninnu minnu ka wulikajɔ filɛ nin a k'u ye vidéo min bɔ k'a bin vidéo in tɛ waati jan vidéo ye a ko sabu i ka dɔn n'i y'a jateminɛ ni maa minnu filɛ nin maa fila minnu n'olu bilala yalisa min ye i ka dɔn waati jan tɛmɛnenw na européens ka otage dɔw tun b'a fɛ olu bɛ se ka i ka dɔn labila cogo min ni maa fila ninnu sen bɛ o la a k'o de kama ninnu y'a jira k'a fɔ Abu Safunɛ ka vidéo in kɔnɔ ko siga tɛ min na k'an ka sigi n'a ye k'a fɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna na k'olu kɔni bɛna taama in dama tɛ koyi ka yɛlɛ Bamakɔ kan Bamakɔ minɛ i ka dɔn ni k'o don u kamankɔrɔ Abu Safunɛ u y'o de fɔ dɛ
min garo la olu nyene no ko ma be datigi bali so kana ble ma be datigi bali ka so ko ay ma ti datigi la la sona nu nana min bugo kono kele du akolu be o kuma kamina akode strategie la minya anga armée fa ndo fe no be fama ko fo olu fana ya jira ka fo kanga hakli sigi nu be kuma kamina ni kuma langulu ndedu sabu awai ka do o desera bi ube yere nyini na bi uta do bu ko mi ni ka to jamini ubu awai ka do o yere nyini mina o de kuma ka mfredi nga una tabe minya awai ka do iba ye ka fo sigate mina ambe do mine ko bi fama ka monter en puissance o mimbe uta dugo na koyi sabu awai ka do kungulo yan fonfe mentalement fama o hakli juru chadido usko ro la fialedu physiquement yu ye o kwambe iba fo ko almetikala jata o ka chede mina yere fana alhamdulillah abusa fana ambe do mine ko bi be awon bo parce que ba ko ako awai ka do min ye nunui anyu bali ka wuli ka josugu beke min bi se ka to o haklina no mirna mi o ka se ko ke wati temeno na bi santan jatebo haklina minu yo ta o de ka tama awai ka do bo koka nga ona tabe o balila ola o de kun ko nana groupe de soutien à l'islam et o musulman awai ka do jesim ko fo no ye terroriste ko groupe ye ya jira ka fo min ya awai ka do uluka duni bo mo kokono wati ko dro do koy non de ulubina do bo mo ko wadi ala sonama awai ka do abike benyira akodi aje temine video yi awai ka do ablala bala jeudi do kalo kle muga ani shegi san 2022 o yekunu ma mi ngaka be video ngono o de Muhammadu Bariye awai ka do ni be ko amako Abu Yeya be katiba de masina na be awai ka do o jekulula akoni ala je bay ka fo ninja mi fleni katiba masina non de wuli ka joke wati laba nungo nana am ga sevare kan ka do kulu ye o attaquer be chien fla bonyongo Abu Bo kulu ye wuli ka joke ka kati awai ka do ko attaquer zantigida fana kolokani ananyo ana chama akonu no minu fleni ku ya awai ka do ajira ka foko do na tawda ko awai ka do uluko ni ka wuli ka jo ko bina sabati ko sobe sabu anga blanguna be ani kilinya ambo min nyini kan to soro blede ba ma chola tikila mo ayi mati datigi bali kanto soro blende ka fo Mali territoire beka kulu be awai ka do tatugu awna kelengele akoni aje temene Abu Yeya ale min fleni awai ka do mado mi awai ka do akoni jamana koronvela ni jamana chamanje aya jira ka fo kulu koni kumbeka bingani wali adita ni ka nyeshi uma akonga bika nyire ka aje temene ko jamana fambe kulu teka yoroshitwe kulu be bingani wali ata ko nyeshi fambe la jirema akoni alaje ibai ka fo nunga ni wulika jo min fleni jongo ala ko ni nye awai ka do ferodi kaseka awai ka do an hakilla tunu kaseka an hakilla shwe note embe ba do minya awai ka do jamana imbi tabulo minga an galla kana mo awai ka do lube tabulo minga akoni ya jetimene kalaje nunga likanta dore koy ko kurana ye min fo sariya ye min ko jamana in ka kɛ awai ka do sariya ango de ba anga mo de fe sa jolu ba kɛlɛ la binya so ko lu ka kɛlɛ sariya du de sabu sariya min be na be ka buli Afghanistan na nyaba la taliban be ku son cogo mi ki ka do kulu fana be no o de jagoya pembe an dalai Muhammadu Bari ni awai ka do o ye Abu Yeya ale ya jira ka fo o kuma no lu be na pembe ta no ye ka bana minuta ni ka nyeshi an ga la capitale rema no ye Bamako yi abo o video yo de sarada yo de video bla tabarikala o video de bla le video re blara kaba o hakila donga ba o kayu o be anto ageri ngo kuma o ye occasion an ban tol former kabla o de kama an ka taa ko awai ka do Abu Yeya aya jira ka fo an tse ko lula jo an nana ni fanga min fana ye no ye minisma an jigi dalen ta minisma ko kon ta ko minisma kon te wa ko minisma ko yera fana awai ka do ko tse ka lula jo o kuma ko lu tsago ye mi sariya o ka pembe ko ala sona ma ko be awai ka do o de nofe ako ni video min fleni an ga chedum fana ya jira ka fo ni nya awai ka do video de provocation de sabu bingani wala tikila ma o kun hakila folo be chugomi o tete mble anye madama min va kabula bi au be yere nyini de la o de ato sa u kam molo ye sigi fo bulo u yere ta do be min gable gel seka o bela jele kamu ko dugo u be ka fere ani dabalu de ke kan makanu ko lu boko bi akoni ala je ka temina min ye kele ke yorola an ga chedu no ye famai wuli ka jo fanfe gera an ga kaun no feni wati nuna chedu yu jo u joro bela jele nyabala wa operation dobe no be awai ka do an ga forces armées maliennes no bu ko fo an wulile do awai ka do nun kama opération keletigi ka tu wogobe fu daga yoro ube yoro mide ka tu wogobe ku boy kana nu ye mimbe kanga dawka nika o dawka o kam minaw ambe ko luminula ka awai ka do keleki chafaru ambe ku chaman va mana minya awai ka do anga awai ka do forces armées maliennes état major général de l'armée o ya jira ka fo wuli ka job mimbe bi adugul te machila mana nunga ni makai Abu Safne kanga tanchila propaganda
kuma kundaw de don wa ni ala sɔnna ma aw jɔyɔrɔ ye min ye k'u b'u jɔ u jɔyɔrɔ nka janto yɛrɛ la a kɔrɔko ka ɲi o tuma min ye armée ye ko an ka siga bɔ a la ni ala sɔnna ma plan min b'u fana bolo olu de b'o dɔn nka u tɛna sigi k'a fɔ dɛ a tɛna fɔ dɛ maa sɔminen i hakili juru ka jan ala k'an ni sababu amina rabi Mamadu Touré a ka fasire nin ye Abu Safunɛ Jara Nouvelle Horizon o ka bidon bɔli i bonya b'a ayiwa ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ Nouvelle Horizon n'i y'ale bila le soir de Bamako n b'ale ta calaw i k'a dɔn k'a fɔ hali bi min bɛ tali kɛ lakanabaliya la Laya Jara a kumana soir de Bamako kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Bamaji maa 33 la minnu n'i k'a dɔn k'a fɔ armée Mali les faama a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ye tɛgɛ da olu kan wa a kɛra k'a dɔn k'a fɔ Npesoba o maraw kɔnɔna na est-ce que Npesoba Npesoba bɛ Frère Kucala Frère Kucala buranakaw ka fanfɛlaw tɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Laya Jara a ko min bɛ talikɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ nin waati laban in na attaques kɛra simultané n'o ye ka attaques k'u tugu ɲɔgɔn kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ talikɛ an ka faamaw olu dagayɔrɔ law la min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Bamaji cɛ 33 Kucala mara kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min bɛ yen ni o bɛ wele ko Npesoba i ka dɔn k'a fɔ ko armée ye k'a dɔn k'a fɔ patrouille belebele kɛ patrouille min k'a dɔn k'a fɔ ni u ye a kɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Bamaji cɛ 33 la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u y'olu wɔgɔbɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka bɔ u ka wow kɔnɔ Bamaji cɛ 33 in i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ dɔw bɛ u wele ko talibew a b'i n'a fɔ u kɔni kɛn bɛ k'u yɛrɛ kɛ talibe ye n'o ye k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛ yala yala i k'a dɔn k'a fɔ ha ka ja ka kɛ dinɛ k'a kuma dɔw lase i k'a dɔn k'a fɔ u kɛn bɛ ka o baaraw kɔni daminɛ n'i ye Bamaji cɛ 33 in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min bɛ talikɛ Burkina bɛ cɛ 13 la ko o yera a la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ Ivoirien cɛ 3 la o bɛ a la Guinéen maa 1 anw ka Nigéria maa 1 Maliden yɛrɛ maa 10 ani 5 bɛ a la i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ fɔ maa 33 la i k'a dɔn k'a fɔ Npesoba ale secteur kɔnɔna na n'a bɛ Kucala mara kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ i k'a dɔn k'a fɔ u y'o kɛ armée i k'a dɔn k'a fɔ armée a ye wulikajɔ belebele kɛ wulikajɔ min k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ wele ko patrouille u ye o baaraw daminɛ kuma k'a dɔn k'a fɔ patrouille kɔnɔna na min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ peloton de la garde nationale i k'a dɔn k'a fɔ ko o éléments tun bɛ a kɔnɔ la gendarmerie nationale i k'a dɔn k'a fɔ centre d'instruction min ni o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Kucala n'a bɛ wele ko centre d'instruction militaire d'infanterie i k'a dɔn k'a fɔ ko o jɛkulu fana maaw tun bɛ a kɔnɔ ninnu de ye wulikajɔ sɛbɛ boloda walasa i k'a dɔn k'a fɔ nin Bamaji ninnu ka se ka wɔgɔbɛ ka bɔ u ka minɛnw kɔnɔ Laya Jara a ka kuma la ko i k'a dɔn k'a fɔ Bamaji ninnu waati min na u bɛ wɔgɔbɛ o y'a sɔrɔ kɔni i k'a dɔn k'a fɔ u kɛn bɛ ka fan bɛɛ lajɛlen kɛ fɔlɔkɔ ye min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ dinɛ o kumaw la u bɛ k'o fɔ u kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ olu ye dinɛ lasebaaw ye k'a kɔni yira la k'a fɔ ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn foyi t'u bolo min b'a jira k'a fɔ ko ninnu ye i k'a dɔn k'a fɔ maa jɛlenw ye kuma i k'a dɔn k'a fɔ armée u ye wulikajɔ u ye a sɛbɛ boloda wulikajɔ in kɔni taara bɔ nin na i k'a dɔn k'a fɔ a kɔni yira k'a fɔ u ka ɲɛmaa dɔw bɛ yen minnu bɛ talikɛ olu ye chefs religieux ye des marabouts olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa minnu ni u minɛnen filɛ nin ye aw bolo k'a dɔn k'a fɔ ko olu ye olu ka maa ye k'a fɔ ko Bamajiw tɛ k'a dɔn k'a fɔ waati min na an bɛ waati min na komi sisan armée kɔni u kɛlen kɔrɔ kɔfɛ ka tɛgɛ da maa ninnu kan min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw la u bɛ k'u sɛbɛn boloda k'a dɔn k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ maa 33 min ni u minɛnen filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Npeso mara kɔnɔna na ni u ka ɲɛmaaw bɔlen filɛ k'a fɔ ko olu ka maaw dɔw wa min bɛ talikɛ olu ka talibew dɔw koyi k'a fɔ ko dinɛ min bɛ talikɛ Bamajiw la k'a fɔ ko olu tɛ k'a dɔn k'a fɔ armée a bɛ k'a sɔgɔbɛ armée a bɛ k'a larawuli k'a boloda k'a dɔn k'a fɔ ni maa minnu filɛ nin ye k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ Bamajiw don ni Bamajiw tɛ k'a dɔn k'a fɔ aw kɔni o baaraw bɛ sen na k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ Fatiriba la a y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don k'a dɔn k'a fɔ Sebare tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ Sokolo k'a dɔn k'a fɔ ka taa se Kaluba ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra yɔrɔ ye yɔrɔ min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni bin kɛra u ka nin waati labanw na k'a dɔn k'a fɔ Bamajiw ye wulikajɔ k'a sɛbɛn boloda nin yɔrɔw la k'a kɛra k'a dɔn k'a fɔ a ma kɛ fɛn ye min ni a kɛra basi ye min n'a dɔgɔyara k'a sababu kɛ armée a ye riposte boloda min bɛ talikɛ hali bi an bɛ waati min na komi bi wulikajɔ bɛ senna armée fɛ k'a dɔn k'a fɔ secteur minnu bɛ yen ni o bɛ wele ko Sokolo i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se Kalumba ma ani k'a dɔn k'a fɔ Murujan o mara kɔnɔ armée a ka hélicoptère olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la k'a dɔn k'a fɔ pankuru bɛ sanfɛ hali bi ka larawuli k'a boloda kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Bamajiya wɛlɛla nin secteur la i k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛ bɛ se ka da u kan cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ Fatiriba ni o ye Laya Jara Laya ko i k'a dɔn k'a fɔ Npesoba o maraw kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ kabini waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ Sigana kɔni o sɛbɛn nana nin yɔrɔ in na kɛrɛnkɛrɛnnen Kucala mara a kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ armée bolofara min bɛ Kucala a i k'a dɔn k'a fɔ ko u sunabu ye da tɛ u ye k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka wuli ka jɔ k'a sɛbɛn boloda walasa Kucala mara i k'a dɔn k'a fɔ
fɔ ka taa se Mbesoba maraw ma ninnu bɛ se ka lakana cogo min na i n'a fɔ u tun bɛ togo kɔrɔ min na armée kɔni u bɛ o baara la o de taara wolo min na o kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ maa 37 ye k'a dɔn k'a fɔ ka taa tɛgɛ da u kan ka sababu kɛ armée kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ kosɛbɛ nin yɔrɔ in na walasa i k'a dɔn k'a fɔ adamadenw olu bɛ se ka da ka sunɔgɔ cogo min na bolomafɛnw u bɛ se ka lakana cogo min na Fasiri filɛ an ye min bɔ soir de Bamuko kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛn Abu Safunɛ Laya bi fo ka waliɲuman dɔn hali bi ka yira limanaw na ka fo kulo bɛ radio Nura FM de bi kɔnɔntɔn ni naani tomi murumuru 5 anw bɛ laseli kɛ ka bɔ ko ɲuman ni wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 seru tapili an ka foli ani tɔnu bɛ ka ɲɛsin ma Ibrahima Jawara Ibrahima Awayikadɔ Tunkara an b'a fo ka waliɲuman dɔn Maliyaso k'a ni baara ka dugawu don kɛ Awayikadɔ Bouakari Traoré Bete ko Ala ka kɛ fari jagabɔ ye Ala ka ban pewu ni Ala sɔnna a ti mɛn an ni Bete Awayikadɔ baaraw bɛna daminɛ ni Ala ka jɛ hali bi Fasiri an bɛ taa soir de Bamuko Awayikadɔ Umaru Ongoiba a de kuma bɛɛ Abu Safunɛ Jara ni Awayikadɔ Abu ye n'o ye Awayikadɔ rebelliw ka cɛden n'ale kumana Dana Amasago olu fana ka cɛden Awayikadɔ o fana kuma bɛɛ Yusufu Toloba kumana fɛn min kan o de ye Awayikadɔ attaque terroriste minnu n'olu bɛ ka kɛ anw bara jamana in kɔnɔ Yusufu Toloba ko n b'a fɔ nanzarakan na i k'a ba ma yɛlɛma a ko tant que les chefs djihadistes tapis à Bamako ne sont pas arrêtés la guerre ne prendra pas fin Yusufu Toloba ko a ko jihadistes u ɲɛmaa minnu bɛ Bamako yan Bamako yan dɛ Bamako yan kɔni kɔrɔbɛla tɛ cɛmancɛ bolo tɛ tapi nka a ɲɛfɛla a ɲɛmaa minnu bɛ anw fɛ Bamako yan tant que tɛgɛ ma da olu kan o tuma ko an ka segin a kan k'a fɔ ko kɛlɛ in tɛ kɛlɛ banda ye ayiwa ka d'a kan a sun bɛ Bamako yan de Abu Safunɛ Jara o tɛ i ye kuma in faamuya a banna a min ye Awayikadɔ Yusufu Toloba a kumana ni o yɔrɔ di a ko n'an ma wuli k'an jɔ tant que min ye Awayikadɔ jihadiste ɲɛmaa ninnu n'olu kɔni bɛ Awayikadɔ minɛ ka Awayikadɔ minnu bɛ Bamako yan n'u ma minɛ k'u daba fara piya min ye Awayikadɔ kɛlɛ min n'an b'a la k'u da fara k'u tɔ t'a la dɛ k'a fɔ an b'a fɔ k'a bi ban a ti ban a ko nin jɛ chef d'état major général min bɛ yen n'a bɛ Dana Amasago n'a ko tɔgɔ la n'o ye Yusufu Toloba ye a ko kunu kalo tile 28 a fana kumana a kumana sabu a ɲɛ b'a la wulikajɔ kɛn bɛ Awayikadɔ famaw nɔfɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na fɔlɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ u tun bɛ tukɔnɔnaw de la u yɛrɛ damaw de tun bɛ ka Awayikadɔ ɲɔgɔn boso ka ɲɔgɔn borotɔ kɔfɛ Awayikadɔ nana se anw ka famaw ma f'u ka kanw kɔnɔ hali sisan sa k'a ɲɛ b'a la Awayikadɔ ninnu bɛ ka wulikajɔ min kɛ anw yɛrɛ ka duguba minnu bɛ yen n'i tɛ sigi n'a ye fiyewu k'a fɔ k'u bɛna binkanni waleya ta ka ɲɛsin o yɔrɔw ma min ye Awayikadɔ Yusufu Toloba ko Awayikadɔ bɛ ka suru ka ɲɛsin o dugubaw de ma a ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Awayikadɔ bi cogoya foyi tɛ an bolo janto yɛrɛ la kɔ cogoya foyi tɛ an bolo terroriste ɲɛmaa minnu bɛ yen u lafasaba minnu bɛ yen u dɛmɛba minnu bɛ yen n'o y'u ka parew minnu bɛ Bamako yan n'u bɛ dibi la n'u dogolen bɛ n'an m'u minɛ ka u tɛgɛ kɛ u ku ye donc Ala Awayikadɔ an sigilen bɛ ni bandi min ye k'an kana an sigi n'a ye a ko n'i y'a jateminɛ min ye vidéo dɔ ye Yusufu Toloba min filɛ nin n'o ye Awayikadɔ Dana Amasago mɔgɔw u ka Awayikadɔ chef d'état major ale de kumana a y'a jira k'a fɔ kabiri transition nana fo kana se an bɛ donni minɛ i ko bi gɛlɛmisɛnninw bɛ fan bɛɛ fɛ tiɲɛ don olu bɛ transition maaw fo u bɛ baara min na u bɛ gouvernement fo a bɛ cɛsiri min na u ka hali bi u k'u ka ceinture serré sabu Awayikadɔ n'u ma ceinture serré i ka dɔn k'a fɔ a kuma a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ n'u ma ceinture serré jihadistes minnu bɛ Bamako yan ani minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛw fɛ i ka dɔn olu bɛ wulikajɔ u b'o sabati o tuma ale bɛ min fɔ o de ye k'a fɔ an ka fɛɛrɛ ni dabaliw kɛ jihadistes dɛmɛbaa minnu bɛ yen n'u bɛ dibi la n'u bɛ Bamako yan nɔ ko olu bɛ se ka minɛ cogo min k'o de ɲɔgɔn tɛ n'o tɛ n'olu ma minɛ a ko an hakili b'a la kɛlɛ in bɛ ban cogo min ko kɛlɛ Awayikadɔ ko ban cogo Awayikadɔ ko o tɛ a la. O t'a la dɛ. Ça c'est vrai ça. C'est vrai. Ah oui. Yusufu ye min fɔ. Mais ça c'est vrai. Ah oui. Bon. Tant que c'est ça. Mais ale ye min fɔ c'est vrai. O ye tiɲɛ sa mais Yusufu fana k'a lajɛ sa dɛ. K'a lajɛ. Ni ko jihadiste tapi a Bamako ici. U ka parew bi yan an bɛɛ bɛ k'a fɔ mais e bɛ se ka ça c'est le problème voilà jɔn de ye jɔn ye ale min bɛ yen n'a bɛ ka nin n'ale bɛ o fɔ n'a bɛ faso dɛmɛ si il a des preuves s'il a des preuves e k'a b'a dɔn tigitigi k'a fɔ tiɲɛ don nin bɛ nin cogo in na il faut les dénoncer. Tant que il faut de fɔ tant que an ma Abu Safunɛ minɛ a banna ou bien tant que an ma Bura minɛ ou bien tant que an ma Madu Mayiga minɛ olu de terroriste ɲɛmɔgɔw olu de y'a ɲɛmɔgɔw aw hakili b'a la a ko bɛ kɛ cogo min a ti ɲɛ misali don dɛ c'est un exemple voilà bon n'a m'o fɔ fo ka kuma balancer nin cogo in na tout le temps kuma en parabole tout le temps kuma en parabole maaw ɲugu bɛ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ an t'a dɔn min don.
Yusuf fana ko lajɛ koyi a kan k'o lajɛ n'ale kɔni b'a dɔn n'i ka jamana don k'a fɔ ko a ɲɛmɔgɔ bɛ Bamakɔ yan i k'i b'i ka jamana dɛmɛ a fɔ i b'a fɔ n'i y'a fɔ an k'a mɛn ni jamana faamaw fana ma wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ min don an fana an population fana bɛ yen population bi ça c'est clair ni e b'a fɔ jamana faamaw ye dugu la e ɲɛ b'a la baara ko tɛ ka kɛ a panbara kelen fɔ kɛnɛma piya a banna an k'a mɛn a banna sinon a ye min fɔ togo la ta an caman bi yala an bɛ nin fɔ koyi dabiri ye dɛ a ye min fɔ an caman bi yala ka nin fɔ dabiri don walayi maa si tɛ k'i bolo kuru biban ni kuma in bila ka fɔ a ka ca san 10 nin kelen bi fɔ k'a ɲɛmɔgɔ bɛ Bamakɔ yan maa si ma deli ka minɛ Bamakɔ yan k'o ye rebelle ɲɛmaa dɔ ye walima k'o y'u ka fournisseur o ma kɛ dɛ a ko de bɛ taa n'o tɛ bɛɛ b'a dɔn ko in bɛ cogo min hali bi a y'a jira k'a fɔ min ye Awaye Kado Toloba ye ko Awaye Kado olu kɔni bɛ taabolo min kɛ i ko bi olu n'u jɔ u jɔyɔrɔ k'u cɛsiri sabu min ye armée a bɛ wulikajɔ min na terrain kan Awaye Kado bɛɛ lajɛlen b'a dɔn fo k'u waliɲuman dɔn a ko de siratigɛ la min ye Awaye Kado fama an bɛ don min na i ko bi yɔrɔ min bɛ yen ni fama tɛ ka se ka se ni fama jama tɛ yen i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni bɛ fɛɛrɛ kɛ k'o yɔrɔ ninnu k'olu lakana min bɛ se k'a to Awaye Kado jamana bɛ se ka lafiya cogo min a ko olu bɛ kunnafoniw di nin yɔrɔ in dɛ a ko nous fournissons des renseignements militaires sur les mouvements des assaillants u bɛ kunnafoniw di sɔrɔsiw ma Awaye Kado min ye bamaciwaleya tigilama ninnu u ka ta ka segin n'u ka don ka bɔ o bi lahaliya minnu na olu b'o kunnafoniyaw olu b'o di waati bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ Yusufu Toloba y'a fɔ cogo min i bɛ kunnafoniya di o kan cogo min i jija Yusufu maa minnu bɛ yen n'olu ni danbu la k'a fɔ u don Bamakɔ yan u tɔgɔw di a banna koyi Yusufu Toloba hali bi a kumana a y'a jira k'a fɔ min ye jihadistes min ye Awaye Kado marifa ni kisɛ dama tɛ koyi mugu ni kisɛ dama tɛ dɛ k'an k'a lajɛ bi Awaye Kado kuma ɲɔgɔnya min ye dialogue ye o fana an k'o sinsin jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se k'a to jamana kɔnɔdenw bɛ lafiya cogo min a ko bi Awaye Kado kɛlɛ in a ka gɛlɛn an k'a fɔ ko maramafɛn dama ko de bɛ kɛ sababu ye ka kɛlɛ in Awaye Kado k'a ban attaque minnu n'olu kɛra i n'a fɔ Kati i n'a fɔ Sevare a ye welewele da kɛ population ma k'an ka tɛgɛw di ɲɔgɔn ma an ka to ɲɔgɔn fɛ an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ a y'a jira fana k'a fɔ min ye population ye k'u kan k'u janto u yɛrɛ la u kan ka faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ donsow ani surasiw ninnu fɛn fɛn filɛ nin ninnu t'u juguw ye dɛ ninnu bɛ ka na u lakana de ninnu bɛ ka na u dɛmɛ de an ka tɛgɛw di ɲɔgɔn ma yalasa ko ninnu a bɛ se ka ɲɛ cogo min juin kalo tɛmɛnen Yusufu Toloba Awaye Kado gɛlɛya min bɛ yen n'a bɔra Jalasago a y'a jira o fana na k'a fɔ le chef d'état-major de Dana Ambasago avait également appelé à traquer les têtes pensantes du terrorisme qui serait abrité dans la ville de Mopti. Il y a tuguni ya Dana Ambasago gɛlɛya la Jalasago o gɛlɛya la Yusufu Toloba ko ye nin kuma kelen fɔ k'a fɔ ko ka wuli minnu ye Awaye Kado Mopti tɛgɛjigi minnu bɛ yen n'olu fana bɛ terrorisiw dɛmɛ n'olu ni terrorisiw tɛgɛw bɛ ɲɔgɔn bolo ko ka wuli u nɔfɛ Mopti mara la nka hali bi tɔgɔ ma fɔ c'est ça le problème ale kɔni bɛ yɔrɔw ciblé a ko la ville de Mopti est infiltrée par des assaillants i y'a faamuya Mopti bamaciwaleya tigilama ninnu u ɲɔ ɲɛnen bɛ yen Awaye Kado Mopti mara la min ye Awaye Kado ko kumana fo an k'a lajɛ u bɛ taa ni ka segin kɛ ko hali u t'i jɔrɔ o kumana fo an k'a lajɛ an ka tɛgɛw di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Dana Ambasago min ye Awaye Kado Umaru Ongoyba Soir de Bamako nin y'a ka fasiri ye Yusufu Toloba an k'a wele a k'an dɛmɛ koyi a k'an dɛmɛ yalasa an bɛ se ka lafiya cogo min n'o tɛ a kuma ka ca an bɛ taa Nara min ye Awaye Kado n ka cɛkɔrɔba bɛ n bɛnkɛ Musa Yehiya Musa Yehiya n ka cɛkɔrɔba don n bɛnkɛ don Musa Yehiya Musa finitigi don a b'a lamɛn a tulo b'a la nin waati bɛnkɛ don a bɛ kan kɔnɔ a bɛ Nara tabarikala a bɛ Nara ko Ala k'u protéger amina yɛrɛ ami a tulo b'i la a n'a jɛɲɔgɔnw bɛɛ fɛn fɛn bɛ Nara nin waati la surasi kunda n'u tulo b'an na finitigi an bɛ dugawu de kɛ Ala k'u bɛɛ bamaci ninnu Ala k'u bɛɛ lajɛlen lakana ni Ala ka jɛ ye sebaya Ala k'a d'u ma ko vive les femmes bon courage vive la transition ko on est fier d'eux voilà Ala ka nisɔn tabarikala bismillah alhamdulillah ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ ne bɛ bolo don i k'a dɔn k'a fɔ nin ye sɛbɛn min ni k'a dɔn k'a fɔ a bɔra MINUSMA mɔgɔw ka sɛbɛn don i k'a dɔn k'a fɔ a bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Gawo la Gawo i k'a dɔn k'a fɔ Gawo police de proximité o tɛ dɔwɛrɛ dɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ population olu ni polisilakaw i k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔnɔ bɛ kɛmɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa i k'a dɔn k'a fɔ lakana a bɛ se ka sabati cogo min na Gawo ale yɛrɛ a duguba in kɔnɔna na Siriba ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ a jira la kabini i k'a dɔn k'a fɔ nin ba ma jɛ waliw ni a daminɛna anw ka jamana in kɔnɔ Gawo dugu kɔnɔna kɔni kɛra yɔrɔ min i k'a dɔn k'a fɔ sanga ni waati min bɛ tali kɛ Bamajiya waliw la i bɛ ta ka population
population civile ka olu sɛgɛrɛ ma i ka dɔn ka fɔ hakilina kɔni nana bugun min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ denmisɛnnin minnu ni olu bɛ Gawo olu kɔni y'a ye k'a fɔ ka dɔn ka fɔ ko in bɛ cogo min na sisan anw de bɛ an ka dugu kɛlɛkɛdaw dɔn anw de bɛ an ka dugu wodaw dɔn ma i ka dɔn ka fɔ hakilina dɔ bɛ anw na n'an sɔnna ka o labugun ka dɔn ka fɔ an na jɛ ka baara kɛ o ti dɔ wɛrɛ dɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ n'i ye lakana bunakun ta k'a lajɛ ka dɔn ka fɔ denmisɛnninkaw ni olu ye sifinnakaw ye olu bɛ se ka jɔyɔrɔba fa nin ko in nɔ ma i ka dɔn ka fɔ denmisɛnninw ka dɔn ka fɔ o ni polisilakaw u farala ɲɔgɔn kan min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ sanga ni waati u ka kɛlɛkɛda minnu bɛ yen ka dɔn ka fɔ ni o y'u ka dondaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamaju u ka teli ka don da o da fɛ ma bingannikɛlaw kan ka don da o da fɛ ma denmisɛnw kɔni farala ninnu kan walasa i ka dɔn ka fɔ u bɛ se ka lakana k'a boloda cogo min na i ka dɔn ka fɔ nin kɛra waleya min ni a diyara direction régionale de la police nationale min ni a bɛ Gawo olu kɔni k'i ka dɔn ka fɔ nin hakilina in a cɛ ka ɲi kosɛbɛ kuma olu n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ denmisɛn dɔw bɛ yen i ka dɔn ka fɔ u n'a fɛɛrɛ kɛ i ka dɔn ka fɔ olu ni surasilakaw n'o polisilakaw ye u ka jɛ ka baara kɛ i ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ denmisɛn cɛ 100 na i ka dɔn ka fɔ ka taa se i ka dɔn ka fɔ lakanabaw ma min bɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan nin waati na min bɛ tali kɛ Gawo a dugukɔnɔna na i ka dɔn ka fɔ a bɛ se ka lakana cogo min na walasa i ka dɔn ka fɔ taa ka segin a bɛ se ka nɔgɔya Gawo a duguba kɔnɔ cogo min na parce que b'a ka fɔ i ka dɔn ka fɔ ni o ye i ka dɔn ka fɔ nouvelle horizon ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin phase in kɔnɔ min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ nin hakilina in kɛra fɛn ye min n'i ka dɔn ka fɔ ɲɛmaa minnu bɛ Gawo nin waati na u ye tɛgɛrɛ fɔ nin hakilina in na u ye denmisɛn ninnu fɔ k'u waleɲuman dɔn an bɛ waati min na komi bi a ye ka dɔn ka fɔ ko denmisɛnw ani polisilakaw olu kɔni bɛ ka jɛ ka lakana k'a sɛbɛ sabati Gawo mara kɔnɔna Gawo dugu kɔnɔna na walasa i ka dɔn ka fɔ basigi a bɛ se ka sabati Gawo a duguba kɔnɔ cogo min na Asiri filɛ nin ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ i bonya bɛ kɔrɔfɔ la Abu Safunɛ Jara yanni an ka taa sugu la min ye awa i ka dɔn an bɛ fasiri ta fasiri min n'o ko a ma ko aujourd'hui min ye awa i ka dɔn a kɛn bɛ ka droit de réponse a kɛn bɛ k'o de sɛbɛn a ko awa i ka dɔn SMTD SA i hakili b'a la a min ye kunnafoni u y'a bɔ k'a bin sabu awa i ka dɔn k'a jira k'a fɔ SMTD min ye awa i ka dɔn k'a bɛ waati la waati min ni awa i ka dɔn a gɛlɛlen don a bolo kosɛbɛ sabu a bisi basalen don ladon cogo ani awa i ka dɔn wari min bɛ n'a bɛ 400 ani 50 n'a b'o o kofɔ o kɛra gɛlɛya san 2021 kɔnɔ a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ journal y'o fɔ anw yɛrɛ da donna la a ko de siratigɛ la min ye nin article ye n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko a kelen bɛ ka awa i ka dɔn SMTD a kɛlen bɛ ka jalaki bi a kan kosɛbɛ a ko conseil d'administration ani direction générale ani awa i ka dɔn personnel a kelen bɛ k'olu caman ta sabu awa i ka dɔn min ye nin waleya ninnu k'a bolo ŋɔnɔ ni ɲɛsu ma a ko de siratigɛ la SMTD olu kɔni kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ droit de réponse ni k'o bɔ k'o bin k'a jira k'a fɔ nin ko min filɛ nin a bɛnnen t'u ma bi a ma bɛn o ma sini olu b'a kɔ sabu awa i ka dɔn kumakan minnu n'olu fɔlen don kumakan jɛlenw tɛ a ko n'i y'a jateminɛ maa min filɛ nin ye ka nin fasiri in kɛ jɔn ko ala awa i ka dɔn journalisiya yɛrɛ bɛ min laɲini a fɛ a kun kan ka se ka o sira taama hali nɛgɛjuru sira n'a kun y'o kɛ a ka ca ala fɛ awa i ka dɔn a bilala fili min na a ti bila o fili la a ko siyaji fana o dayɛlɛlen don n'a kun dara yen a na kunnafoniw sɔrɔ minnu b'a bilasira awa i ka dɔn sira ninnu fɛ kunnafoni jɛlenw a ko de siratigɛ la awa i ka dɔn olu kɔni awa nin ko minnu filɛ nin olu kɔni b'a jira k'a fɔ min ye awa i ka dɔn nin ko min filɛ nin ka kunnafoniw ta k'u bila sira sugu dɔw fɛ ani waleya dɔw fɛ o ye fɛn min ni awa i ka dɔn a man ɲi kunnafoni jatigi da jatigi tɛ nin na a ko maa min kɛra sababu ye ka kunnafoni lankolon ninnu k'o d'u ma kana k'o y'u bila filijuguba la nka min ye awa i ka dɔn nin ko min filɛ nin ye olu bɛna ɲɛfɔli kɛ kunnafoni min ni a dira k'a jira k'a fɔ min ye awa i ka dɔn février awa san 2021 ɲɛmaa min bɛ awa i ka dɔn SMTD la ale ye baara daminɛ o waati de a ko awa i ka dɔn a nana ka n'a sɔrɔ awa i ka dɔn nin yɔrɔ in ladonko juguya dan i ka dɔn o de tun ye SMTD a ko sabu min ye SMTD k'a daminɛ 2019 ka na 2020 na facture caman de tun bɛ yen minnu ye jamana kɔmaw ka awa i ka dɔn facture ye minnu u bɛ baara minnu kɛ jamana kɔ kan olu m'aw ka facture kun bɛ yen gɛlɛya kun don b'o kɔnɔ kosɛbɛ i n'a fɔ MTN Côte d'Ivoire i n'a fɔ Orange Côte d'Ivoire i n'a fɔ Intersal ani a ɲɔgɔnna caman nka fournisseur dɔw yɛrɛ fana bɛ anw fɛ yan impôt ni UNPS ani kanamu ninnu bɛɛ lajɛlen ka ko awa i ka dɔn SMTD ko la gɛlɛya kun don bɛ a la a ko n'i y'a jateminɛ ni article min filɛ nin ni awa i ka dɔn a kumana SMTD ka nin cogo in na a kelen bɛ ka kuma caman fɔ nka directeur min bɛ yen ni awa i ka dɔn o bɛ nin kunna n'o ye awa i ka dɔn journal in directeur k'o kan k'a dɔn baara yɛrɛ bɛ kɛ cogo min yɔrɔ yɛrɛ bɛ awa i ka dɔn ladon cogo min k'o kan ka awa i ka dɔn olu dɔn directeur ka miteli yɛlɛmaliw kɛcogo nin bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye fɛn minnu bɛ kɛ awa i ka dɔn u ka sow kɔnɔ a bɛ kɛ cogo minnu na a n'a bɛ kɛ ni daliluwa minnu ye olu bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye fɛn minnu ni awa i ka dɔn a dɔnnen don a ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ contrat caman de bɛ yen minnu kun tɛ sariya kɔnɔ ɲɛma kura in nalen a y'a contrat bɛɛ lajɛlen cɛ k'a bɛɛ bɔ yen tabarikala Mali kura tɛ wa Mali kura la refondation
la refondation ako tɛmɛnen kɔ ka bɔ u y'a jira k'a fɔ nin cɛ in expérience away ka dɔ k'o tɛ ala n'o ye ɲɛmakura ye ko nin ko in kɔni ye yɛlɛko kumaw ye n'i taara ka taa ɲɛma ka CV ta k'o lajɛ i bɛ bɔ fili jugu la o SMTD ko k'u bɛ k'u kunnafoni di ɲɛma bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ directeur général a ye baara daminɛ away ka dɔ février san 2021 nka maa min don expérience min b'a la san 19 expérience don 19 ans d'expérience. 19 ans d'expérience dans le domaine des technologies, de l'information et de la communication. Yeah. Et ni maa min ko expérience tout là. Expérience beau là ça. Et bon temps ça va ça. 19 ans. Tu as fait quoi Santa Faligwe. Ible falika maintenant falu farasira do aywa ko ka jira ka fo fana san kelen kono direction kura min nana u ye yelmali do société na ka away ka do SMTD ka sigi away ka do sengelenga bara bu se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na mission minnu be mission ye vérificateur général ale ye mission minnu kɛ min ya away ka do bureau du vérificateur général ka ta se contrôle général des services publics ani autorité et de régulation des marchés publics ninnu ye contrôle fɛn fɛn kɛ minnu banawo minnu ma banwo ni be fɛ k'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen away ka do o be o kuma SMTD ka taa yɛlɛlen don k'a bila bɛɛ lajɛlen ka bila la n'i bɛ fɛ ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka maliyɛnw bɔ dibi la n'i bɛ fɛ maliyɛnw ka lafiya min ya away ka dɔn cakɛda ɲuman minnu bɛ jamana kɔnɔ u k'olu dɔn SMTD ko k'olu ka baarakɛyɔrɔ k'a da yɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ bɛ se ka taa kunnafoni sɔrɔ ba dibi ni dibi foyi tɛ min b'a ko la jango tɛ directeur kura min n'o nalen filɛ nin a tɛ tɛmɛ nin kan directeur yɛrɛ ka droit de réponse ye nin ye. Ne directeur ka droit de réponse Cheikh Oumar Traoré asa ni isoni ndi yɛrɛ itini kɛ koyi cɛra la dɛ cɛ na Cheikh Oumar a sɔma yɛrɛ n'an ye dɔ in kalan ni droit de réponse fana bɛ yen n'o kalan dɛ an b'o fana dɛ o tuma an bɛ dugawu kɛ maaw de bɛ jateminɛ kɛ sa hali bi sa ala k'an ni sababa bɛn ala ka hɛrɛw caya ala ka hamina ko n'ala sɔnna arajo ye Nura FM 94.4 tomi murumuru 5 sɔni an bɛ taa away ka dɔn munumunu sugu la ni ala sɔnna ma kamalen min bɛ yan Yusufu Sissoco voilà kɛnkɛri wasolo y'an jigi an bɛ sigi ka na kumaso kɔnɔ Abu Safunɛ Jara kunnafoniw caman ba o bɛ an bolokɔrɔ hali bi sabu waati away ka dɔn ale bɛ ka taa mana an bɛ sigi ka na kumaso kɔnɔ maaw garisɛgɛ mana kɛ min ye hali u b'o sɔrɔ o kunnafoni donc jumɛn kelen de bɛ wula i bolo don ne ka taa de e ka taa ayiwa baasi tɛ Abu Safunɛ away ka dɔn ne bɛ taa n bɛ taa ni do ni fasiri ye fasiri min n'an k'a ma ko soir de Bamako wula away ka dɔn maa min kuma bɛ o bɛ Umaru Ngoyiba o b'o fɔ Umaru Ngoyiba a ko away ka dɔn min ye transition ye u kɛlen bɛ ka welewele da kɛ ko away ka dɔn an ka duwawu don kɛ bi duwawu don min bɛ tali kɛ min ye away ka dɔn yanni kalo tile 31 away ka dɔn welewele da ka kɛ min bɛ se ka duwawu don yɔrɔ yɔrɔ i ye silamɛ ye i ye chrétien ye i ye diinɛ wɛrɛ maa ye away ka dɔn i k'i cɛsiri cogo sugu bɛɛ la min bɛ se ka to yanni kalo in tile 31 cɛ e ka duwawu don kɛ Abu Safunɛ o mun dun bɛ dugu la min tɛ ka fɔ fasodenw ye ko away ka dɔn o ɲininkali k'an k'o kɛ ka duwawu kɛ awɔ ka duwawu kɛ nka ka tila ka date yɛrɛ délai yɛrɛ sigi mun danger bɛ yen ya quoi ya quelle menace Patrick Kaba côté a ko yalima un grand danger menace-t-il le pays ni kɔrɔfɔba ye dɛ nka an ka taa ayiwa a ko kuma na sa kɔrɔfɔba don min ye away ka dɔn Ibrahim Tunkara a tulo b'an na a ɲɛ b'an na an bɛ Ibrahim fo a ko ministre min bɛ yen n'a ɲɛsinnen bɛ anw ka diinɛ ko ma a ye away ka dɔn welewele da kɛ silamɛ ni chrétien ani away ka dɔn diinɛ fɛn o fɛn bɛ yen i bɛ diinɛ la i tɛ diinɛ la i bɛ se ka duwawu kɛ cogo min ka seli cogo min jamana in ka basigi a y'o welewele da a y'o kɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na anw ka jamana a bɛ ka attaquer away ka dɔn fan bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ ka kɛ sababu ye min ye away ka dɔn tension fana o bɛ ka wuli away ka dɔn anw ni Côte d'Ivoire ani anw ni MINUSMA o fana ni ɲɔgɔn cɛ a ko communiqué min bɔra kalo tile 26 ni away ka dɔn a dara réseau sanfɛ ko ministre kelen bɛ ka welewele da kɛ k'a ɲini away ka dɔn diinɛmaw fɛ bɛɛ ka away ka dɔn duwawu kɛ bi jumadonya in na chrétienw ta o ye kalo tile 31 ye o kumana sa tɔ bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ k'a kɛ away ka dɔn ka bɛn kalo tile 31 ma min bɛ se k'a to jamana a bɛ basigi cogo min jamana a bɛ lafiya cogo min a ko nin welekan min filɛ nin ko tiɲɛ don ko a kan ka kɛ nka yɔrɔ min bɛ yen ni away ka dɔn ɲininkali kun bɛ yen n'o bɛ a jira
k'a fɔ mun dun bɛ yen min bɛ ka awɔ i ka dɔn anw ka jamana menacé o de ye k'a fɔ anw ka jamana faamaw u ye délai min yɛrɛ di k'a jira k'a fɔ kalo tile 31 yan n'o cɛ ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ka tigɛ a ko n'i y'a jateminɛ kumakan dɔw bɛ yen olu y'o mɛn ŋunuŋunu kumaw la awɔ i ka dɔn olu y'a sɛgɛsɛgɛ k'a ye k'a fɔ min awɔ i ka dɔn a kun fɔra jamana faamaw ye ko gɛlɛya dɔw bɛ yen minnu bɛna kunsi jamana in ma k'u ka saraka dɔw bɔ saraka minnu bɛ yen a b'i n'a fɔ jamana faamaw k'u y'a kɛ bolokɔfɛ fɛn ye o de kama nin waati laban ninnu kɔnɔna na n'a ma ɲɛ k'a fɔ attaque ninnu bɛ ka kɛ ko jagoya don k'u bɛ wuli awɔ i ka dɔn k'a ɲɛɲini joona nka yan'a kun ka ɲɛɲini ko fɛn dɔw kun bɛ yen minnu awɔ i ka dɔn n'olu kun ɲɛfɔra a ko jɔrɔna ko in ni affaire in na donc ala awɔ i ka dɔn délai ko in dɛ ko de ko in bɛɛ lajɛlen a jɔrɔna ko ye nka min awɔ i ka dɔn ko dɔ ka fisa dɔ ye waati min fɔra kalo tile 31 Abu Safunɛ Jara k'an k'an jija a kɛra misiriw kɔnɔ a kɛra églisiw la a kɛra yɔrɔ wɛrɛw ye ni seli bɛ se ka kɛ o ka kɛ min bɛ se k'a to jamana bɛ se ka basigi cogo min ni duwawu min bɛ se ka kɛ o ka kɛ min bɛ se k'a to jamana bɛ basigi cogo min n'o tɛ a bɛ i ka dɔn ko in bɛ dabolo min kan a n'a délai lama i ka dɔn k'a fɔ k'o ye fɛn ye fɛn min bɛ ɲininkali kun bɔ danger jumɛn de bɛ yen k'i kunsin anw ka jamana in ma fasiri filɛ min ye a bɛ i ka dɔn Umaru Ungoyiba a ka fasiri don u ka bidon bɔli soir de Bamako i bonya b'a la ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ an bɛ duwawu kɛ hali bi ala ka jamana ala k'a kolo suma ala k'a kɛ hɛrɛ a kɛ hɛrɛ ye an bɛ duwawu de kɛ saga ani waati bɛɛ lajɛlen na an ka faso ko in na kosɛbɛ ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ ne bɛ n bolo don mɛ bɔ ne sɛbɛn min ni o cogoya ko lɛnɛ pana nin ye la rédaction olu ka fasiri don ko i k'a dɔn k'a fɔ hali bi min bɛ tali kɛ affaire des 49 militaires ivoiriens hali bi minnu ni olu minɛnen bɛ anw ka jamana in kɔnɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ délégation belebele fila i k'a dɔn k'a fɔ olu ni Fort Gnassingbé olu ye ɲɔgɔn ye k'a fɔ délégation kunfɔlɔ olu bɔra Mali cogoya la délégation kunfilanan o bɔra Côte d'Ivoire yɛrɛ cogoya la k'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ Fort Gnassingbé ani a bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na Fort Gnassingbé i k'a dɔn k'a fɔ nin ye togolaiw ka président ye maa min don i k'a dɔn k'a fɔ saga ani waati jamana in fila in bɛɛ lajɛlen kanu bɛ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya anw ka Mali anw ka ba Maliba i k'a dɔn k'a fɔ kabini waati dɔ la min bɛ tali kɛ CEDEAO olu ye sanction min ta ka anw sɛgɛrɛ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ a nana se waati dɔ la ko in kɔni sɛbɛn nana n dan ye ko in sɛbɛn nana gwɛlɛya i k'a dɔn k'a fɔ anw ka ɲɛmaw ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ Fort Gnassingbé la a ka se k'i da don kuma in na walasa maa min ni a bɛ wele ko médiateur i k'a dɔn k'a fɔ Fort Gnassingbé a ye médiation a y'o kɛ ala nana n'a ka na ye min bɛ tali kɛ o sanction na o sera ka wuli kuma gwɛlɛya min ni a talen filɛ nin ye ka don anw ni Côte d'Ivoire cɛ a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔdasi maa 49 min ni olu cunna anw ka Bamakɔ aéroport Bamakɔ Moribo Senu a k'a dɔn k'a fɔ o waleya min ni o kɛra fɛn min ni k'a dɔn k'a fɔ a ye maaw dabali ban a kɛra sigana ko belebeleba ye k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ninnu nana na cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ u mana sariya kɔnɔ kuma i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra sababu ye gɛlɛya a bɛ ka don anw ni Côte d'Ivoire cɛ kuma i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Fort Gnassingbé la ale kɔni i k'a dɔn k'a fɔ a choisira tuguni i k'a dɔn k'a fɔ a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ solution rapide bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na cogo min na fura bɛ se ka sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ anw ni Ivoiriens u ka nin gwɛlɛya in cɛ sababu la i k'a dɔn k'a fɔ kununko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kununko alamisa ni o bɛnna juillet kalo ale tile 28 ma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ anw ka Mali délégation dɔ i k'a dɔn k'a fɔ o ni Fort Gnassingbé an ye ɲɔgɔn ye in k'a dɔn k'a fɔ a bɛ tali kɛ fɛn min na i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka sababu kɛ gwɛlɛya min bɛ anw ni Ivoiriens cɛ k'a sababu kɛ 49 militaires ko in ye u bɛ se ka fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na Ivoiriens fana ka délégation belebele kelen a bɛɛ lajɛlen kɛra kununko i k'a dɔn k'a fɔ Fort Gnassingbé a ye nin bɛɛ lajɛlen bisimila a ye bisimilali kɛ mais a m'u kɛ ɲɔgɔn fɛ a ma kɛ ɲɔgɔn fɛ c'est ça o kuma bisimilali y'a fɔ cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ bisimilali ninnu kɛra i b'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ta kɛra i dan na kuma i k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ma fara ɲɔgɔn kan kuma i k'a dɔn k'a fɔ malidenw olu lamɛnna fɔlɔ min bɛ tali kɛ Ivoiriens la kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ ani olu fana o ye u ɲɔgɔn ye u y'o boloda kuma i k'a dɔn k'a fɔ Ivoiriens ka nin surasi ma 49 ye ninnu minɛna i k'a dɔn k'a fɔ anw ka Bamakɔ yan nɔ i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra juillet kalo o tile 10 waati la o kuma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ka fara a fanga a ɲɛmaw la olu kɔni y'a jira k'a fɔ u kɛ ne ka datugu fiyewu kuma i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ négociation na u bɛ bɛn kosɛbɛ ka min ye i k'a dɔn k'a fɔ justice u bila mɛ o min ka bolo kan i k'a dɔn k'a fɔ ko o baaraw fana bɛ kɛ ka se a dan na kuma n'o baaraw kɛra ka se a dan na min mana bɔ a la ka kɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ médiation ko fana ye i k'a dɔn k'a fɔ u n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka ko in k'a bila o da kunna kuma i k'a dɔn fɔ kabi kumajan min bɛ tali kɛ anw ka ɲɛmaaw la olu y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ diplomatie n'o ye ka fɔ ka bɛɛ kɛ diplomatie o cadre kɔnɔ ɲɛmaaw ka dɔn k'a fɔ ko olu y'a jira k'a fɔ ko o da u kɔni yɛlɛlen bɛ Ivoiriens cɛ u ka o kɛ ka dɔn k'a fɔ ko in bɛ daminɛ tuma min na fɔlɔkɔbin minnu ni olu tigɛra waati tɛmɛnenw na ko n'an kun taara o taa tɔgɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛna kɛ fɛn min ni a bɛ sɛbɛn gɛlɛya i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi bɛɛ lajɛlen bɛ ka jisuma kɛ i koli ji rɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na Ivoiriens u kɛn bɛ ka jisuma kɛ u koli ji rɔ kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u kɛn bɛ ka jisuma kɛ
kɛ u kolo jira o i ka dɔn k'a fɔ ko in ka kɛ fɛn ye min ni a bɛ se ka labɛn i ka dɔn k'a fɔ labɛn cogo cɛ ɲuman na Basiri filɛ nin an ye min mɔ indicateur l'indépendant kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ la rédaction olu ka fasiri don Abu Safunɛ Jara l'indépendant ni y'ale bila ne b'ale indépendant kelen in b'a ta Abu Safunɛ min ye n dɔgɔkɛ n'o ye Sori Ibrahima Kulubali a kuma n bɛɛ Abu Safunɛ Jara min ye awɔ i k'a dɔn maliyɛn ni ko an bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ fɛn kelen min bɛ yen n'a ka teli k'o kɛ maliyɛn in fɛ kosɛbɛ o de ye awɔ i k'a dɔn ballondan ye n'i ye ballondan ko fɔ fédération malienne de football i b'o ko fɔ o de siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi Abu Safunɛ n'an ma farati maa minnu bɛ yen n'an ye danaya da u kan k'u ta k'u kɛ awɔ i k'a dɔn fédération malienne de football o ɲɛmaaw ye u ka fédération u k'a mara bi Abu Safunɛ Jara u bɔra an jigi kɔrɔ min ye awɔ i k'a dɔn Mali fédération a bilama daba wulilen don Sonkala wulila Sonkala ma ye tasuma mɛnɛnen don wa maa t'a dɔn a bɛ fa waati min transition jamana faamaw caman ma wuli k'u jɔ ka u cɛsiri i ka dɔn k'a fɔ an bɛ taabolo min kan fédération malienne de football an kun bɛ gɛlɛyaba min kɔnɔ waati tɛmɛnen Abu an laban an bɛ segin a kɔnɔ Ala k'an kisi n ko Ala k'an kisi an k'an yɛrɛ kisi dɛ o de fana ka teli a fɛ o kaɲi Abu Safunɛ a ko nin jɛ in a nana ni programme min ye a yɛrɛ ɲuman na ko agir pour bâtir o programme Mamudu Touré ni bɛɛ ko a ma ko Bavier a bɛ ka taa ni anw ka ballondan de ye KO total KO final k'a bɛɛ kɛ c'est tout c'est fini ye Bavier a ko n'i ye jateminɛ kɛ comité de normalisation min bɛ yen n'o tun bɛ anw kunna n'an ko a ma ko CONOR ale ye wulikajɔ ni cɛsiriw bɛɛ kɛ anw ka jamana in kɔnɔna na min bɛ se k'a to farikolo ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ballondan o bɛ se ka awɔ i k'a dɔn ɲɛ cogo min a y'i cɛsiri fasodenw yɛrɛ dama minnu bɛ yen n'u bɛ ballondan ko n'u b'a baaraw la u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de siratigɛ la maaw y'u tɛgɛw di ɲɔgɔn ma CONOR awɔ i k'a dɔn a ye kalataw labɛn kalata minnu labɛnna fédération malienne de football tɔgɔ la Abu Safunɛ Jara o kalataw nana kunjɛ ni mun ye en 2019 le 29 août min ye fédération malienne de football a ye ɲɛma kura awɔ i k'a dɔn a y'o sɔrɔ n'o ye Mamudu Touré Bavier awɔ i k'a dɔn a nana kabi a nana don min fo kana se an bɛ don min na ko bi Abu Safunɛ Jara anw ka fédération malienne de football a bɛ ka taama kunkolo de kan yan'a ka taama senw kan a bɛ taama kunkolo kan sɛmɛnw bɛɛ bɛ ka sɔnsɔn a ko kuma na sa an bɛ don min na ko bi l'éléphant annoncé a nana avec un pied cassé ni éléphant in pied kelen ma cassé dɛ nin pieds yɛrɛ bɛɛ de cassé Tori Ibrahima Kulubali a ko awɔ i k'a dɔn min ye équipe min bɛ yen n'a bɛ fédération malienne de football kunna bi n'an ko a ma ko FEMAFOOT ni a ɲɛmaya bɛ maa bolo n'u ko a ma ko Mamudu Touré ni bɛɛ ko a ma ko Bavier jɔn ko Ala awɔ i k'a dɔn anw ka ballondan an kun famana min ma fédération malienne de football a kun famana gɛlɛya min ma Bavier bɛ ka kɛ sababu jugu ye awɔ i k'a dɔn ka fédération malienne de football ka plonger awɔ i k'a dɔn o sababu jugu ye ka plonger o kɔnɔ tuguni dɛ min ye awɔ i k'a dɔn an bɛ don min na ko bi fɛn caman bɛ yen minnu kɔni ye fɛn ye fɛn minnu n'u ɲɛsinnen bɛ fédération ka lawale a ka taabolo ma bi i n'a fɔ sariya sɛbɛnw n'o bɛ fédération n'o bɛ violation de texte n'o b'o ko fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen k'u tɔnɔ min k'u da u kɔ o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen jagoya fanga ani fanga damatɛmɛ waleya o de bɛ awɔ i k'a dɔn ninnu gaman kɔrɔ o bɛɛ bɔlen kɔ yen ɲangini jugu k'o ta awɔ i k'a dɔn ni ka maaw sɛgɛrɛ ka dɔw yɛrɛ sen bɔ a la minnu yɛrɛ taalan bɛɛ ye farikolo ɲɛnajɛ k'olu sen bɔ a la ala ni bɛnbaliyaw n'a ɲɔgɔnna caman ala ni awɔ i k'a dɔn olu y'a sababu ye Fasirikɛ b'a ko a ko kɔsɔn in na min ye commission min bɛ yen n'a bɛ commission d'appel des élections de la FEMAFOOT n'a b'o ko fɔ o ye kumakan minnu fɔ awɔ i k'a dɔn farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ o taabolo kan Bavier ninnu ka taabolo kan o bɛ maa kamana guwan wa n'i ye jateminɛ kɛ k'a jira k'a fɔ bɛnbaliya o ɲɔ ɲɛnen don jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko tribunal arbitraire du sport n'o ye tasi anw ka plainte min bɛ yen a bɛ plainte 5 bɔ o ye hɛrɛ o tɛ hɛrɛ plainte 5 5 plainte o ye hɛrɛ wa o tɛ hɛrɛ ye ayo n'o tɛ hɛrɛ an bɛ changer don jumɛn kuma in ka ca koyi a ka ca a ko n'i y'a jateminɛ hakilila jiginna Bavier in bɛna don min awɔ i k'a dɔn a ye kuma caman fɔ a ye hakilina caman di min ye awɔ i k'a dɔn min bɛ se k'a to farikolo ɲɛnajɛ a bɛ se ka bɔ awɔ i k'a dɔn gɛlɛyara cogo min i n'a fɔ ballondan nka Bavier ye fɛn o fɛn min fɔ ani minnu bɛ ka kɛ bi ani a bɛ ka taa ni taabolow ye cogo min Abu Safunɛ Jara u cɛ ka jan i ko jɛgɛjalan ani baji o kumana bi sa mɔgɔw de b'u yɛrɛ ɲininka an minnu bɛ yen n'an ye ballondan kanu an minnu bɛ yen ni awɔ i k'a dɔn an bɛ ballondan fɛ an b'an yɛrɛ ɲininka Bavier nakun ye mun ye ballondan ko sira fɛ a ko sabu n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a ye fɛn fɛn fɔ Bavier ma taa ni o si sira ye a k'a bila a kɔni dama tɛmɛna o Bavier bilama ani a ka awɔ i k'a dɔn tɔndenw a nege tɛ maaw la bulɔgu dama o de bɛ awɔ i k'a dɔn ka kɛ ka fédération mara sabu comité exécutif an bɛ don min na i ko bi bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ awɔ i k'a dɔn min ye jɛkulu dɔw bɛ yen i n'a fɔ awɔ i k'a dɔn ligue dɔw bɛ yen k'olu déstabiliser k'u b'u dabolow kan ni comité ba in awɔ i k'a dɔn a ka baara don a ye minnu fɔ ka tɛmɛ clubw kan
Suka club bilama Bavier fana jara u bɛ dibila dibijuguba u ko min ko dami wari t'u bolo wa fédération kan ka subvention d'uma ko club ba dɔ bɛ ko y'a jira k'a fɔ ko salongo million 7 o tora o ma di ɲinan fana million ta o tora o ma di o b'a jira k'a fɔ club kan ka subvention min yɛrɛ sɔrɔ Bavier dɛsɛ bɛ o ka dɔn ko financement o subvention ko di club ma alors a ko bɛɛ ka bɔ yen Bavier bɛ mun ye san 3 min bɛ yen ni Bavier y'a kɛ fédération malienne de football kɔnɔ bi a kɛra gɛlɛya dan de ye ka ɲɛsin Mali ballon ma kelen Coupe d'Afrique des Nations CAN 2021 an bɔra o la cogo min o ma dogo maa si la filanan ye min ye Mali yɛrɛ tun bɛ se ka taa i gun Coupe du Monde kɛnɛ kan o fana kɛnɛ kan an dɛsɛra an gɛnna an bɔra o fana na a ko nin bɛɛ ye fɛnw ye fɛn minnu n'u bɛ maa kamana quoi a ko o tuma an bɛ don min na ko bi yanni Bavier k'a lajɛ k'i tɛgɛ di maaw ma ani maa minnu jɛra ka baara kɛ janfantiya walew ani awayika dɔn jugujuguya dɔw bɛ ani taabolo dɔw bɛ olu dabila Bavier kɔni bɛ min na bi o de awayika dɔn yɛrɛ jira yɛrɛ baya min ye awayika dɔn sanction sariya sɛbɛnw sɔsɔli maa gɛn yɛrɛ sagokɛ dama i ka o de bɛ fédération na a ko a tuma an bɛ don min na ko bi min ye d'ores et déjà des manifestations sont en gestation o ka kɛ dɛ dɔ kɛra dɛ an tɔɔrɔ la ten ballon d'an fana manifestation ni Bavier ma se fɛɛrɛ tɛ ɲini fɛɛrɛ bɛ ɲini kɛ an bɛ fɛɛrɛw de kan k'o tigɛ sa alors ko manifestation kɔni ko o bɛ na wuli ko les plus hautes autorités jamana faamaw min bɛ yen n'o ka girin n'a bɛɛ bi ballon d'an ye n'an ma wuli k'aw jɔ walahi n'an ma wuli k'aw jɔ fasiri yɛrɛ ka bɔ yen sa fɛn kelen min ka di ne diɲɛlatigɛ la o ye ballon d'an ye fasiri yɛrɛ ka bɔ yen min ye fɛnkɛ min bɛ na loisir min bɛ na loisir ça c'est le football ça c'est vrai. Non, c'est clair. Mais en tant qu'ancien footballeur, ka ballon d'an yɛrɛ kasa tɛ se ka bɔ nu na kabini Bavier sen donna fédération in kɔnɔ a ye acte fɔlɔ minnu posé n'o ye janfa ye ka ɲɛsin ne yɛrɛ ka club ma Stade malien de Bamako non moi je n'ai à déposer non i jodo non mais ni nana ni kumakan minnu ka tila ka janfa ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma depuis soubassement dato a yi foyi kanu ni ballon d'an tɛ a banna Ɲamare k'a sɔrɔ e ma kɛ ballon d'an ba ye mais a bɛ kɛ cogo di bon anw ka waati fana a bɛ kɛ cogo di an bɛ dugawu de kɛ k'i to Kalifabugu i ka ballon d'an ko siga t'a la dɛ ko Kalifabugu k'i ɲɔgɔn ko a ɲɔgɔn kun tɛ koyi n k'u bɛ Kalifabugu f'u b'u jɔ aran na k'a lajɛ n bɛ se k'i labɛn n'a y'a ka karapɔn don bloc t'a la dɛ ka société don hali lycée Sangore Bamakɔ lycée Sangore kelen j'étais le meilleur buteur là-bas tabarikala a bloc t'a la a bloc t'a la min sera Ariel Terani mais ne yɛrɛ u ka Bavier bɔ yen dɛ u ka e bila ni ayi hali n'u ye nin di ne ma ne t'a fɛ ayi ne bɛ fɛ dɔrɔn Mali ballon tan ka ɲɛ mais maa min b'a dilan maa min b'a ɲɛ maa min bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan Bavier tɛ u ka Bavier bɔ yen ne kun ko hakili la ale don mais bi j'ai compris qu'ale tɛ mais c'est pas lui il n'est pas l'homme de la situation ça c'est clair Ala ka ni ca u bɛ ka a jira n na ko waati sera a bɛ ka se ko waati sera awɔ Banjugu Jaguraga a ko Nara c'est mon village ale ye Nara ye Seydou Gindo an b'i fo mama Fɔnba ka foli las'i ma ka Kaba Baraji fo kanuba ni dɛmɛbaa ka u bɛɛ fo waati sera ko waati y'an ta tɛgɛ ma u bɛ ka signalement d'a ma Abu Safunɛ dɔ bɛ yen de o fara ɲɔgɔn kan joona ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ l'indicateur du renouveau k'o daw ale ka sɛbɛn don a ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ an consommateurs la u ti dɔwɛrɛ dɛ sukaro ko o kunnafoni don i k'a dɔn k'a fɔ k'a daminɛ 100 na ka taa 130 la sukaro kɔni ko a bɔra o la dɔgɔkun tɛmɛnen na i k'a dɔn k'a fɔ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fɔ 160 la kilo a bɛ 160 la Bamakɔ a fan caman fɛ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu ye an consommateurs ye e ko an t'a fɛ ka dimi i k'a dɔn k'a fɔ wa an b'a fɛ ka dimi kɛrɛnkɛrɛnnenya commerçants a ka jan ka taa se autorités yɛrɛ ma ni o ye jamana a marabaaw ye consommateurs ni o ye sukaro a dunbaw ye i k'a dɔn k'a fɔ an b'a fɛ ka dimi u kɔrɔ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ prix minnu ni u yɛlɛlen filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ sukaro a prix yɛlɛlen filɛ ka se hakɛ min ma i k'a dɔn k'a fɔ ko dalu bɛɛ mini min bɛ a yira k'a fɔ ko sukaro a kan ka yɛlɛ ka se fɔ nin kisɛ in ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sukaro bɔyɔrɔ bɛ anw ka jamana in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya maaw bɛ min wele ko sukala SA i ka dɔn k'a fɔ Seribala o bɛ anw ka jamana in kɔnɔ Tubabugu o sukaro bɔyɔrɔ o bɛ anw ka jamana in kɔnɔ kuma i k'a dɔn k'a fɔ sukaro minnu bɛ bɔ kɔfɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u kan bɛ ko frais de dédouanement ko olu gwɛlɛyara hali bi u kan bɛ ko min bɛ tali kɛ tajiko la kɛrɛnkɛrɛnnenya Ukraine kɛlɛ i ka dɔn k'a fɔ ka taa se min bɛ tali kɛ Ukraine ani Rusiw ka kɛlɛ ma u da selen bɛ nin bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ sababu ye
min kɛ mɛ ka to sukaro a bɛ se ka gɛlɛya i ka dɔn k'a fɔ studio tamani n'a n'o ye radio so dɔ ye k'a fɔ olu ye wulikajɔ kɛ ka ɲininkaliw k'a sɛbɛn kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔdenw na jamana kɔnɔdenw y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen ka dɔn k'a fɔ ni olu fara bɛ jɛkulu kan n'an ka jɛkulu la jɛkulu min ni o bɛ wele ko association des consommateurs i ka dɔn k'a fɔ ko olu kan ka wuli ka nin kɛlɛ in de kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛlɛ in kan ka kɛ ka ɲɛsin commerçants ma kɛlɛ in kan ka kɛ ka ɲɛsin ka dɔn k'a fɔ autorités ma k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ u filɛ ka danganiya fɛn o fɛn fɔ ko u kɛn bɛ sababu ka sukaro gɛlɛya ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ u kɛn bɛ ka sukaro gɛlɛya o ye kɔfɛ sukaro ye sukaro min ni o bɛ dilan anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ko munna u tɛ se k'o suru jamana kɔnɔdenw kan walasa i ka dɔn k'a fɔ da dumuni fɛnw a bɛ se ka nɔgɔya sukaro ko o bunakun ka cogo la o kuma teliyala masini an bɛ a dan yan o kuma i ka dɔn k'a fɔ nin bɔra indicateur du haut niveau kɔnɔ a daw ale ka sɛbɛn don Abusa Funɛ Jara k'i fo k'i waliɲuman dɔn ka kanuba ni dɛmɛba bɛɛ fo min ye awɔ i ka dɔn ka foli ni tanu ye k'a lase Nura FM awɔ i ka dɔn maa fɛn fɛn bɛ yen radio fɛn fɛn bɛ anw fili relais fɛ an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waliɲuman dɔn sabu san min nalen don a kɛn bɛ ka sumaya da a kɛn bɛ sababu fana ye ka baarakɛla caman bali ka taa sabu jiwoyo a barika bonyana kosɛbɛ a bonyana kosɛbɛ a bonyana kojugu nka n'Ala sɔnna minnu sera ka yanna sɔrɔ alhamdulilayi an y'an firifiri ka se ka dɔɔni kɛ ni Ala sɔnna ntɛnɛndon gafe an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kɔnɔ ka foli lase Baba Adama Ture ma ka kanuba ni dɛmɛba bɛɛ fo ka yira limanaw na k'a fɔ min ye fan dɔ ye ka kumaso kɔlɔsi Yakuba Gindo Yusu Jibril Jabate an b'u fo k'u waliɲuman dɔn ka tila ka foli lase Ami Mariko ma Ami Mariko k'a ni cɛsiri Bajɛnɛ nana de a sera ka na wa an bɛ Bajɛnɛ fo k'a waliɲuman dɔn sanga ani waati k'a ni cɛsiri ka Gawusu fana ale fana minɛna Moribabugu sira la a fana ma se ka na a bɛ jiwoyo fɛ awɔ nka Gafure bi yan Awa Fane an b'a fo ka waliɲuman dɔn k'a Fane ka foli lase Burama Traoré ma Jo Bɛrɛ Mamu Kamara Mɔden e tɔgɔ ye Abusa Funɛ Jara ne tɔgɔ ye Mamadu Adama Mayiga Mayimunatu Den Gafu Jɛman Kamadu ntɛnɛndon gafe kɛnɛ kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan a kɛtɔ bɛ nin kan sali Ala fana a k'an bɛn inchallah